Le numéro 10, Issa Kaujim, Mabibro. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatu wa salam ala Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma foni islamia foli ka fo bela jele ala ka here kan bela jele. Yana nga do kuma la ambe do uke. Ka ala dele ala ka nga jamana basigi. Ala ka nga jamana tanga. Wilga jo kunye femiye no ye beki ka hake soro sharia kono ala ko sabati. Ala ka nga jamana kunkorota. Ambe samya la ala ka samya kunche here la. Munu fatura ni wilga jo ina faso kola ala ka hino bela jele na. Munu jogine no ala ka kenaya duma. Ambe ala deli ala ka boda di jamana ma. Kuma min fora nazarakana ka kuma ba akase ka fara ɲɔgɔn ka bɛɛ k'a faamu o kuma in daminɛ na fɛn min na o ye bonyamasegi ye n'o ye foli ye ka ɲɛsin aw ma kɛrɛnkɛrɛnna aw minnu ye ci in donibaga ye k'a lase jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan n'o ye media ye n'o y'a fɔ kunnafoni dibagaw a nasira ka ca an tɛna se ka dɔ ta tɔgɔ ma ka dɔ to minnu b'a bila bɔlɔlɔ la minnu ye arajo ye arajo minnu synchronisé n'an ye dɔ fɔ a bɛ kɛ gasi ye fo ka taa se telew ma ani minnu yɛrɛ ka groupe ka b'a bila n'u ka page k'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wuli ka jɔ la M5 RFP tɔgɔ la aw minnu fana ni aw bɛ M5 RFP la fasa n'o ye tɔndenya ye aw ni ce aw yɛrɛ ye M5 RFP tɛ dɔwɛrɛ o kɔrɔ de ko Mali jɔli baara M aw b'o dɔn o kɔrɔ ye mouvement 5 wuli ka jɔ min daminɛ le 5 juin R o ye de rassemblement ka fanga fara ɲɔgɔn kan force minnu n'o ye patriotisme ye n'o bɛ jamana ko la o de M5 RFP le M5 RFP en d'autres termes c'est le Mali tout court aw ni ce aw yɛrɛ ye ɔ kuma daminɛna min na ka fɔ tarata don kalo tile 11 mois de août 2020 don min n'a kɛra donba ye n'o ye tarata ye o tarata wuli ka jɔ an b'o kɛnɛ de tɔ kan tarata don in a yirala diɲɛ bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ ani jamana kɔ kan a tun bɛ minnu kɔnɔ ko M5 RFP ko nin y'a ko bannen k'u bɔra le 5 u bɔra le 19 u bɔra le 10 o kuma a banna donc min kɛra le 11 août o y'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ le peuple est déterminé kɛrɛnkɛrɛnna funankɛninw k'a fɔ jamana ye u b'a kuma bɔ ala k'u sara hɛrɛ la u ka wulikajɔ kun ye fɛn min ye o ye k'a fɔ la refondation du Mali o tɛ dɔwɛrɛ ye a ka fɔ bamanankan na bɛɛ k'a faamu bamanankan ye nafa min b'a la o y'an caman b'o mɛn munna a fɔ refondation jamana bɛ mara sen minnu kan o de ye fanga nasiraw ye bi institution min bɛ yen n'a bɛ fɔ la première institution IBK de yala aw bɛ jɛ n'a ye Mali ka to IBK bolo wa o tuma ka IBK bɔ yen o bɛ don o babu kɔnɔ anw ka jamana ka fɔ ni kow gɛlɛyara an ka taa kiiri la bɛɛ k'i ka hakɛ sɔrɔ a kɛra politiki ye a kɛra jamana ko ye a kɛra citoyenw ka hakɛ ye o bɛ tɛmɛ sira min fɛ o ye sariya ye yala n'o tun kɛra a kɛcogo la Manasa tun bɛ bɔ a jɔyɔrɔ la wa o tuma o b'a yira k'a fɔ jamana kan ka yɛlɛma ka bɔ nin taabolo cɛjugu in na misaliya sabanan ye min ye société civile jɔyɔrɔ ye fɛn min ye u tɛ fanga kɔ u tɛ opposition kɔ nka u bɛ wuli ka jɔ ka jamana ka hakɛ ɲini ɔ n'an ko an b'a bɛɛ bila minɛn kelen kɔnɔ a bɛ kɛ fili ye a dɔw bɛ yen u kan ka fo u ka wuli ka jɔ la o société civile saine ninnu bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana kuma bɔ o de ye la refondation de l'état malien M5 RFP ka laɲini dɔ y'o ye ka kuma ninnu fara ɲɔgɔn kan o baaraw waleyali la wulikajɔ minnu kɛra an ka dugubaw kɔnɔ Bamako b'a la Kati b'a la les principales villes de l'intérieur o dɔ ye Kayi Kita Dioila Kulikoro Buguni Kucala Sikaso Segu Mopti Gundam Ɲafunge Tombouctou Ansongo Burem et Gao k'u bɛɛ lajɛlen fo nka ɲinama kɛ diaspora kɔ minnu bɛ jamana kɔ kan k'u bɛɛ lajɛlen fo u ka wulikajɔ la fasoko la M5 RFP tɔgɔ la nka nin bɛɛ kɔfɛ président kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta min bɛ fanga kunna jamanadenw ka président tɛ nka a yɛrɛ cogolen don n'a yɛrɛ tɔgɔ ye Ibrahim Boubacar Keïta a ye mun waleya a ye waleya min kɛ o de ye ka dan sago ka bɔ sariya kɔnɔ ka maaw fa a ye maaw fa misiridaw la ka maaw fa dudaw la ka denmisɛnninw faga ka musow faga ka cɛw faga ka mɔgɔw jogi o baara jugu min kɛra n'o ye agression ye ani maa fa ani ka maaw minɛ min ma kɛ sariya kɔnɔ ka denmisɛnninw minɛ
denmisɛnnin minnu wulila k'u bɛ baara de nɔfɛ u bɛ kalan de nɔfɛ u bɛ lakana de nɔfɛ u bɛ sariya de nɔfɛ u b'a fɛ M5 ka hakilila ka se ka sabati jamana kɔnɔ a y'olu minɛ k'u datugu ɲɛnamakow kɔ ka fɔ a y'o baara jugu min kɛ anw to o baara ye an tɛ jɛn n'a ye nka ka maaw hakili jigin ka fɔ maaw dun ye mɔgɔ faga ale ka nin fanga jugu in na ka denmisɛnninw faga ka denmisɛnninw jogi nka o fagabagaw olu ma minɛ o dɔ b'a jira k'a fɔ tubabu bɛ min fɔ le régime a du sang joli de b'a tɛgɛ la i bɛ ka démocratie de y'a to a sigira jamana kunna a y'i servi o démocratie la bilan t'a bolo jamana minɛna nka o dɔrɔn tɛ lakana tɛ yen kalan tɛ yen foyi tɛ yen nka a sera ka min kɛ o ye ka jamanadenw bɔn o ni la o tuma fɛɛrɛw bɛɛ bɛna sigi an ka M5RFP kɔnɔ a ye nin kuma ma fɔ nin tabali in kan maître Muntaka Tall ka se Bacili ma ka taa se maa wɛrɛw ma ani kulu minnu bɛ yan a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ o baara in sariya sira fɛ an bɛ se ka u nɔ minɛ cogo min ni fanga in minɛn'u la ni Ala sɔnna wa fanga in bɛna minɛ u la ni Ala sɔnna. An bɛ taa an ka kuma fan sabanan na o bɛ tali kɛ foli ani barikada ka ɲɛsin maa minnu ye wulikajɔ kɛ M5RFP dɛmɛni na an ka dɔgɔtɔrɔw b'u la denmisɛnninw b'u la diaspora b'u la minnu ye dɛmɛ kɛ gundo la ani bange la ka se ka nin baaraw lafasa min b'a to an ka jamana bɛɛ fanga o bɛ se ka sabati o baara hukumu kɔnɔna la M5RFP a ye hakilila minnu yira yanni an ka taa ɲɛfɛ an b'a fɛ ka profiter média la ka bamananw ɲuman ka ɲɔgɔn kari kɛ k'a fɔ M5RFP organisation min ye comité stratégique de b'a engagé. C'est le comité stratégique qui engage le M5RFP. Il faut que cela soit clair. Au comité stratégique, ni au Kouloube M5 Kono, au paix, la légitimité par Kono, nous gagnons. Nga, Warko, il faut de la transparence. Mon chaman bet demenke, ubu irenga kuga dementaramu. Ne a fo mbesegaka. Le M5RFP en toute transparence. Ma flare be mi yamariale no wari mineli la ani wari la sela ngo fo bega wulinu we o foro mi commission financière min be a nyemo e soya jige aka nege juru numéro amba di bema ni mo ba fe ka demenke ibo au numéro de wele 92 04 94 63 mesekaka 92 04 94 63 akera banabagato demeneo akera mamunu fatura olu somogo demeno akera mena manifestation munu ke aba fe ka deme min ke no e tantue no e jiwe no e dumuni e sitting la a fɛn o fɛn mɔgɔ fɔlɔ min no o yamariyalen no o ye nin ye mɔgɔ filanan min bɛ yen n'o yamariyalen no c'est les deux personnes o ye Abdelkader Maïga Abdelkader Maïga ale fana wariko la ale ka wariko la o wari a bɛ tɛmɛ sira min fɛ a kɛra malien de diaspora ye a kɛra haya a bɛ se ka mɔgɔ filanan min fara a kan o ye Abdelkader Maïga ye a ka nɛgɛjuru sira a bɛ comité M5RP membre stratégique don a ka nɛgɛjuru sira an b'o di 76 41 20 21 n bɛ segin a kan 76 41 20 21 nka o kɔfɛ aw donc o kɔfɛ an bɛ kulu min kɔnɔ an y'a fɔ légitimité de b'a la n'a ye bɛn ye a bɛ comité stratégique kɔnɔ n'aw dalen don a la k'a lase o ye tɛmɛsira de ye a kɛra Dedew ye o ye tɛmɛsira de ye a kɛra Madame Si ye o ye tɛmɛsira de ye a kɛra Ikasa ye o ye tɛmɛsira de ye a kɛra Sogɛl o ye tɛmɛsira de ye a kɛra an balimakɛ Dunbiya o ye tɛmɛsira ye maître Muntaka Tall fo ka se Bacili ma ani premier ministre Modibo olu bɛɛ ye comité stratégique mɔgɔ ye n'aw dalen don la ko k'a lase o bɛ wasa kɛ mais c'est les deux personnes qui sont habilitées donc an tun b'a fɛ k'o fɔ o kɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ taara fɛn dɔ sigi ka kuma dɔ fɔ k'u bɛ dɛmɛ ɲini o b'a kɛ ta ça n'engage pas le M5RP sans polémique o minnu fana mana bɔ sariya kɔnɔ o tuma an b'u nɔ minɛ kiiri sira fɛ an tun b'a fɛ k'o yɔrɔ tilen ka tɛmɛ ni kuma tɔ ye an bɛna tɛmɛ ni an ka kuma fan sabanan ye n'o o kuma foli kɔfɛ kuma naaninan bɛ boli fɛn min kan o de ye ka maaw hakili lajigin k'a fɔ M5RP ye baara minnu kɛ pour que a ka laɲini ka se ka sabati kiiri sira fɛ an y'o fɔ maa minnu ye fagali kɛ maa minnu ye jogini kɛ an'u dɛmɛbagaw olu bɛ se ka ɲangi cogo min awa ni o bɛ kɛ sariya hukumu kɔnɔ u ye maa minnu faga ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye en main nue o kumaw fɔra
a kɛra Sikaso Forsati fɛ a kɛra Bamako yan a kɛra awa Kayi donc nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ Forsati ye nin kɛ ni jɔnni ka yamaruya ye o k'an ka dɔn jɔnni y'u bila o la ka maliyɛnw faga o baaraw bɛ sen na min b'a to président Ibrahim Boubacar Keïta ka nin fanga jugu in ka se k'u nɔ minɛ kiiri sira fɛ ni Ala sɔnna nka maaw bɛ yen minnu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka M5 RFP dɛmɛ n'u y'u sen don kɛlɛ in na n'o ye faso kumabɔ kɛlɛ ye k'u fo ka bonyamasegin k'u ye o mouvement populaire min baara bɛ sen na a minnu nana ka kɔrɔ an tɛ segin u kan kura minnu nana burugosilaw ni pâtisseriw olu b'a la fonctionnaire minnu bɛ département des finances kunna et matériel n'a fɔ ma ko DFM o agent b'a la policiw ka agent b'a la n'olu ka syndicat ye surveillant de prison olu fana farala an kan enseignants olu farala an kan travailleurs des mines olu farala an kan je vais dire quelque chose et j'insiste, je vais attirer l'attention de tout le monde. Aounga Djamana, c'est un État laïque. Je dis bien, l'État est laïque. C'est un État laïque. Au Coréen, on est islamé, on est chrétien, on est dadamoye, ou kiri kangake, beki kake soro, ou konala. On est Aounga Djamana, l'État laïque. Mais nous sommes tous religieux. On est dinemoye, on est chrétien. Dont islamé, dont la ni des Mali dans sa diversité et dans sa tolérance réciproque. Chrétiens ont un cadre, les cadres chrétiens de l'administration. Je dis bien les cadres chrétiens de l'administration du Mali. Leur association. À présent, on a il y a black, il y a Babena, il y a black, il devrait prendre la parole. C'est pour dire k'a fɔ IBK taara kuma jugu min fɔ CEDEAO ka kuma la k'a fɔ an b'a fɛ ka diinɛ gɛlɛn sigi an b'a fɛ ka état islamique sigi an b'a fɛ k'a kɛ tan k'a kɛ tan tiɲɛ tɛ c'est un combat patriotique démocratique républicain et laïque je suis fondé à le dire donc M5RFP tɔgɔ la kɛlɛ in jamanaden bɛɛ ka kɛlɛ de don c'est pour chasser le régime corrompu de IBK diinɛ ko tɛ an ye diinɛ mɔgɔ ye an ye danbe ɲumantigi ye an ye jamanaden ye Baby Yereka dîner là, mais quel est c'est restaurer la dignité du peuple malien. Donc, au café, au folie. Au café, M5RFP Aïra, Kafo Mine Seleawe, Tomino, Anga Jamana Erebala, Nga Uka Sera Yebalia, on a que Sawawe, a Fomato Ogara Herman, n'était comme Kalama, ni Blara la Tumadola, était d'ordonnement fait. Kafo Yowika Jominke. Anu ye a ɲini ka ko minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Goodluck Jonathan k'a ɲini k'a kɛ dialogue min n'a laɲini ye k'a ni Ibrahim Boubacar Keïta ka sigi ka kuma an ma ban sigi ka kuma ma o sigi ka kuma min bɛ kɛ IBK yɛrɛ bɛ bɔ fanga la cogo jumɛn na an b'o sigi ka kuma de kɛ a ka sɔn négocier le départ du régime corrompu mais de créer les conditions d'une transition démocratique pour que le pays se libère de ce système. On disait tantôt oligarchique et plutocratique, c'est ça, hein? Voilà. Au Coréen, oligarchique on doré, que Jamanake et Isomo, Indofomo, avec Franyonga, ni Mimola, ou Fanako, ni Mintola, Abo Bissi, que Djougou Sonda ou la Kobo Jamanakola. O Minga Djouga Bay, aller Renaka Dou, an Nofemo, Ani Mamoumbe, nous Bisseka Franyonga, que Jamanake ou Sawe, au Seradoui, Kapaoma. Donc, c'est la refondation de l'État malien. Donc, ni CEDEAO va en demain, ou va en demain pour que IBK puisse avoir fanga la chomina, kanga jamana dama. Donc, ni sigira fo femike, amba basiga foma, mais pour négocier le départ conformément à la légalité, le départ de IBK. Et je donne deux exemples à un autre document qu'on a. Kérekou, Sonak, la transition qui est étant président de la République. Mais ça ne l'a pas empêché de revenir. Au Niger, Ali Saïbou a accepté, étant président, de négocier son départ sur la base d'une transition. Donc, IBK, pourquoi pas? Il n'y a jamais 203. Donc, la démission du président Ibrahim Boubacar Keïta et son régime et la libération de l'honorable Soumela Cissé. Soumela Cissé, IBK Takachoko Fo. Ama so tagalima mais bara mi mena boloda ka lata meno fo kuma kono na honorable Soumela Cissé ambe ala deli ala ka juma segi akenema en espérant
Akademia Ania Genon Fefebe Ani Mintia. L'honorable Soumela Sissé Touna, c'est là mon fait. Beïta fois, je ne vais pas spéculer. Mais la voie la plus autorisée, à l'occurrence, c'est l'ancien président, même s'il est le président de fait, c'est Ibeka. À bientôt, quoi avec Sengana. Okachakalo, Tokana, Tokamena Bobea. Namake, Erdamadoy, Clé Damadoy, Nam de la Kalokolomono, on dira dans quelques mois, je crois. Voilà, donc on va Kafo, et pour moi, beaucoup Ibeka et Kangeletigi, oh, ça on est à Kanhake, Aure de Vanda, donc la Kajati. Donc on a la délai à la Soubela du Mansiri. En même temps, au coffre, Nini, comment fancer Guinée? Malien Mounumbe, Malikono, Ani Diaspora. Où il y a voulu que John Minke, à Nasra Kacha, photo au Kana, assistance multiforme. Kaira Kafo, au lobbying Mounumbe, au Doye Bruxelles, Sigafo Mounukera, Ani Union Européenne, ni Canada, États-Unis, Ani Rassemblement Migra Diaspora fait, qu'a mobilisé, pour attaquer l'opposition, mais le Nigeria, Ani Sénégal, Ani Barake, Djekulu Mounumbe, Afrique, ni Béoulika Djoke, ka M5RFP la fasa ko fo ka bunyama segin kuye au nom du M5RFP kadam ne bila M5RFP a décidé ayo la me kosebe, c'est extrêmement important à compter de ce jour bi M5RFP ben activité mun boloda o de ko kolasa o de akoloma yoro, c'est ça la substance bi ni ala sona M5RFP min boloda o de ben la c'est aw ma bu noé. J'ai l'habitude de dire, j'étais avec Ibeka, j'ai voyagé avec lui, je l'ai soutenu. Maintenant, Ibeka donne compatiment dollar. Il ne connaît que le rapport de force. A te foutu, ko obsèque à qui s'y est, Jamana Nyetaray. Tant qu'à l'EBC, il vous piétine. N'ATC, il fait semblant de négocier avec vous. C'est ça la nature de l'homme. Mais bi, M5RFP fait obligation fait que par des rassemblements patriotiques, pacifiques et démocratiques, et j'insiste, patriotiques et démocratiques, mais Ibeka a joué la montre en cherchant tout simplement à infiltrer le M5. On le sait, c'est pour nous infiltrer, nous distraire. Mais le peuple a compris, ça ne passera pas. Donc, aux distractions, on a essayé la diversion, ça n'a pas marché, malheureusement pour lui. Et donc, le M5RFP décide ka fo bena bara min bolo da min wala bamananga na beka famu bi donya ina ni ala sonna sini bara folo min beke ni benkero ka hay ni dem suru min wala na be ni gafe nkono na be na dikuna fo ndila bema o de pacifiquement qu'elle était mangante dem senu aw de jamana sinye sigi jamana kala sini aw de bena bla posu bekuna jamana policier awe, a gendarme awe, a gardien awe, administrateur awe, a juge awe, etc. Tikela be awe. Et ni malien jate kemo keme biwolo la ni koja a be demsenier kase sankele kase sambisabani sababa. Donc c'est votre avenir qui est en jeu. Odea to demsenu M5 ba ni jamana demseni befe. Sini, tarata. C'est pas pour rien, on dit le mardi. Hein? Le mardi aura raison de Ibeka. Le mardi aura raison de Ibeka. Inch'Allah. Opma jamana demseni be. Moto be mimbolo. Noso be mimbolo. Katakatani be mimbolo. Mima sena. Mobili be mimbolo. Oppa bere be po. Kele tala foy tala. Caravane. Kawjira diebela. Jamana demseni fleur. Antato flamme boni yore na katani yore na. Diempe koye. Ante Ibeka fait. Aka fangabla. Démocratiquement. Pacifiquement. Kele tala mangantala. Vous êtes d'accord? Vous êtes d'accord? Vive la jeunesse. Oui. Sini bara mi beke jeunesse fait. Ou ben wala. Notre menace sini. Pour maintenir la pression. Mercredi. Nakera ba fangile fait. Ba fanflana. Boboko badi de batige. Rive gauche, rive droite. Opma fanflana fanata. Donc, caravane beke sini avec sini ngene. Ote taratani arabaye. Nganyina make katika ukode ben le cerveau. Katika ufana ils vont rentrer dans la danse. Nga bebeke pacifiquement en jamana de do.
Nous voulons une jeunesse saine, une jeunesse qui s'occupe de l'avenir du pays, de l'emploi, etc., etc., et la bonne gouvernance. Donc, on ne vous poussera pas à la faute. Merci. Ala Msado, ni koke, ni ma muso kuma kore ma barake. M5RP, ba ni jamana muso befe. Kerengerena muso munu sugula, jawokelo be fara luka. Ulu fara be bo Ala Msado, ka bo Kandigla, ka tase am foyron ma place de l'indépendance, ka fo die muso be, Mali muso be ka bo, ka fute ibe ka kola, no marche pacifique. Wa maomba be, hay nité muso abeka faruka. Pour sortir, dirigé par les femmes, muso fara bino kuma wala wala. Ni ala sona. Kuma ere na fa koso. Kuma kulasa kunyeni na matla mala. Ni be afuma avanku ni baranye blaude. Juma do ya mal juma. Juma gundo ko chama mala de. Ko chama ne juma gundo la. Nante wajuli keneka. Kuma juma do kadam ne fajiri. Min be se droula, min be se koloshila, min be se wajulila, min be se Qur'an kalana, ulu ku take. Na munu fana be boni faso diay. Juma mana seli, am be gagner sur place de l'indépendance. Munu fana ba be seli, imam Jaraba Kofe, il va diriger la prière sur la place de l'indépendance. Au fana y rassembler bampaye ni ala sona. Obe kuncheni mounye, o isitingi. C'est pour cela je disais nous allons mettre la forme. En avocat, en anga maître Batili, maître Moutaratal, ou lui au papier au labé, mon fana sera gouverneur Massini, quand on a la rassemblement. La jeunesse a décidé de camper. Est-ce que vous allez camper? Abetoa, abetoa, jeunesse, ni rassemblement, bah, sous-péquet, quand jeunesse mobilisée, quand faut albora, albéa, en beaucoup de doré, vous ne voulez plus de ce régime corrompu d'Ibeka. Vendredi et samedi. Au moment où on a là, on a fait, même si on a doublé, même si on a déveillé, même si on a thé, même si on a matelas, même si on a dié, même si on a des toilettes mobiles, ni bella de l'homme là-bas, au moment où on a bounya kono, pasiki kono, ni à la sona, ça c'est la mobilisation citoyenne des jeunes. Bravo les jeunes! Oui, baraye, mi kunchele. On espère qu'il y a une dimanche d'autre, à me prendre. Quand vous avez sona, quand vous avez transition démocratiquement, nous le souhaitons. Mais s'il ne le fait pas, mardi do, Jumao, mardi tarata, tarata, le mardi en 8. Tarata flana, pour croix, pour flana, pour savana, ni pour nana seragajo, pour konala, fambe. Kapom netere au lieu de rassemblement, monument, place Kwame Kourouba, place Cannes, à place de Palestine, Fambe, Tour d'Afrique, Fambe, Bebeta Franyoka, en grand mouvement, tous de converger vers la place de l'indépendance le mardi à 8. Donc, il ne tue pas ma baou. On m'a mis à comment continuer mieux. Yannick Kouma Kadi, de deux ni Genesima. Amena comment continuer mieux. Ode ka fo ni mbara fon fora mo ya nyini ka le cheikh, l'éclairé, le sage, l'imam Mahmoud Diko, notre autorité morale. Aye wulika John Tarama Minke, ani abe akume asisa, ka fo ni be abala aban lofe aban la fasa. Aye wulika John fana kata terike ana jenyo ani shirifuka kuntigi asrafu shurafa. Kuma mulu fora. C'est des spéculations, c'est des diversions. Au bel Koumaï, comment mon tétien. Chirifukuntigi de Afo. Anga Chirifukuntigi. Kuma Barkama. Kuma mi Sabatileno. Kuma mi ni Wajibelente Manga Inda Douala. Kadaka Amba Dona Fora Chirifukuntigi. Bora Alakira de la alayhi salatu wa salam. Apa wallahi. Hay ni beka fanga toto la tlekele bébé. Chirifute kuma fo o ka dese ka ke la kasha. O ma ni Chirifukuntigi be nyo fe. Ani imam be nyo fe. Comment faire de faire aïta ou mola mamunumbe nous be uyereye ou kapmo munu nakera doga ma ala kan kisi kanta nakera awa uyere kumaye au comment nous ça n'engage pas le M5RP. Le M5RP est respectueux de toutes nos autorités religieuses. Après donc kengrena
ambe shirfu kuti amba fo ambe douka yala ka shidama ala ka kenya dama ngambe wulika jomina politique kele bina faut que ta beka ka fanga bi ambe temana dembe wele société civile les forces vives démocratiquement pacifiquement pour ce combat démocratique et républicain et laïque, je dis bien démocratique et républicain et laïque. Vive le Mali, vive le M5RP, je vous remercie. Ok, après l'intervenant Issaka Dioum.